araba sufɛ ka kɔn su midi waati ɲɛ Congo RDC jamanatigi Félix Tshisekedi ale min tun ma sɔn ka kuma kabiri fitinɛjugu daminɛna Goma mara kɔnɔna la bɔra ka kuma a ka jamanadenw fɛ ka kɛɲɛ ni dɔ farali ye ni fitinɛ a fanga kan ani karogɛlɛya wale min bɛ ka da lakanabaliya kan u ka jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ a bɔra ka hakilisigikanw lase Congo jamanadenw ma. Permettez-moi de vous rassurer. Une riposte vigoureuse et coordonnée contre ces terroristes ko wulikajɔ baaraw labɛnw bɛ senna ka ɲɛsin ni jɛkulu maramafɛntigiw ani u ka dɛmɛbagakuluw ma a ye min lajɛya a ka laseliw senfɛ a ye wele kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa Congo jamana finitigiw ma arabadon M23 bɔra ka dangarili wale wɛrɛ kɛ ka taa u ka jamana woroduguyan fan fɛ min laseli kunnafoniw bɛɛ lajɛlen seriyara a mara duguden dɔw fɛ dugudennin fila minnu bɛɛ lajɛlen bɛ Kivu woroduguyan fan fɛ yɔrɔ min bɛ ka taa Kivu kɛɲɛkayan fan fɛ n'o bɛ Goma mara o faaba fɛ o araba kelen na Rwanda jamana ka lasigiden min bɛ Grand Lac kan Vincent Kerega fɛnɛ bɔra ka laseli dɔ kɛ a ko M23 ka finitigikulu bɛna dɔ fara u ka wulikajɔ fanga kan ka taa Congo RDC jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ ko fo ka tɛmɛ o yɔrɔ yɛrɛ kan fo ka se sisan ma fɛn min ye ciladenkuluw ka hakilinaw ye dɔ faralen don o fanga kan cogo min na ni fitinɛ kofɔlen min bɛ senna nin y'a san 3 ye fɛɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ o koɲɛ la kunnafoni laban kɔni y'a yira hali bi ko bɛnkan ma se ka sɔrɔ a ko la.